Tungaranke minnu sigilen bɛ nin wagati in na Congo Brazzaville la, Gabon, Côte d'Ivoire, Sénégal la, Niger, Burkina Faso, an ka ba Maliba ale kɔnɔna la yan nɔ. An bɛ taga Espagne, n'an bɔra Espagne, an b'an kunda Italie kan, France, Angleterre, ka taga se Allemagne ma, États-Unis. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na. Bɛɛ ka i yɛrɛ ye bi foli ale kɔnɔna la. Kunnafoni min n'aw sigi k'a makɔnɔ tɛnɛn fo ka taga se sibiri ale waati sera, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye juillet kalo tile 20 ye, san 2026. Kunnafoni waati sera, a y'aw bisimila. Kunnafoni, an b'a daminɛ ni fɛn min ye an ka minisiri min bɛ yen nɔ, ni ale ɲɛsinnen bɛ sirabakan kana koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma. Sibiridon, ni o bɛnna juillet kalo tile 18 ma, san 2026, an ka minisiri kɔni ale ye i kunda fɛn min ye Bankɔni, Jalakɔrɔji, Safo ani Nɔsɔnbugu sira kɔni o kɔni kan, ka taga lajɛ baara ale bɛ ka taa bolo min kɔni o kan. Sira in yɛrɛ kɔni ale kun sɛbɛkɔrɔ cɛnnen don kosɛbɛ. Nin sira kofɔlen, ni o ye Bankɔni sira, Jalakɔrɔji sira, Safo ani Nɔsɔnbugu sira, a yɔrɔ mɔgɔw kɔni u ye weleweleda ni ka o bila an ka jamana marabaaw ma kosɛbɛ, sira in kɔni ko k'a lajɛ k'a dilan. An ka jamana marabaaw kɔni ye welewelekan ni ka o jaabi. Sira ale dilanni kɔni o daminɛna. Minisiri taara ka taa i ɲɛ da baara taabolo kɔni a kan. A bɛ k'a fɔ baara kɔni ale bɛ ka taa taabolo ɲuman o kan. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa, ni o état major général des armées, ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ k'u n'u dɛmɛbaa kulu kɔni u ye dankari banbaganciwale tigilama caman kɔni u la. Waati min na sa, an ka finitigilakaw kɔni tun bɛ ka u kunda fɛn min ye Tabrichat kan, u ye binkanni wale ta ni ka ɲɛsin u ma. Binkanni wale tigilama ninnu kɔni ye JNIM ka taa se FLA kɔni o ye. An ka finitigilakaw n'u dɛmɛbaakulu kɔni ye dankari u la, u sɔrɔ yɔrɔw kɔni olu o bɛɛ lajɛlen na. A kɛra juillet kalo tile 18, san 2026. Banbaganciwale tigilama ninnu n'u bololaminɛnw kɔni, u ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni ni ka olu tiɲɛ. A kɛra Karijiba yɔrɔ kɔni o la. Karijiba ale ni Gourma-Rharous kɔni man jan ɲɔgɔn na. O yɔrɔ kɔni na, u tun kɛlen don ka fɛn min ye taji caman ni ka o de kɔni mara yen nɔ, ka taga se moto kuraw kɔni ma, minnu n'u yɛrɛ kɔni ma bɔ u minɛnw yɛrɛ kɔni kɔnɔ kosɛbɛ. An ka finitigilakaw ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni ni ka olu tiɲɛ. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa, an bɛ to a ka kunnafoniyaw kɔnɔna la halisa, a y'a jira ko kura k'a fɔ ko fɛn min kunun juillet kalo tile 19, san 2026, u ni banbaganciwale tigilamaw karila ko ɲɔgɔn na ko kura, ni o ye JNIM ni FLA ye, min ni an ka finitigilakaw kɔni ye san sɔrɔ u kan tuguni. Yɔrɔ min na sa, o de ye Dijeni ye. U kun kɛlen don kɔni ka kulu naani kɔni ni ka o sigi sen kan. O kulu naani min n'an ka finitigilakaw kɔni ye a bɛɛ lajɛlen bugunnatigɛ ni ka dankari u bɛɛ lajɛlen na yɔrɔnin kelen. O kɔfɛ, fɛn min ye Sama dugu, o ye Sama ale filɛ nin ye Sikaso o lamini na, an ka finitigilakaw kɔni ye sanfɛ pankurun kɔni ni ka u kɔni susu ni o ye kosɛbɛ. Juillet kalo tile 18, maa minnu kɔni bolila sa, u ye tɛgɛ da olu maa ninnu kɔni kan Kajana dugu o la. Kajana ale filɛ nin ye Buguni. U y'u bɛɛ lajɛlen kɔni bila ni ka taa lahara. An ka finitigilakaw y'a jira ko kura k'a fɔ ko Kuwakurukaw fana kɔni fɛ yen nɔ, u ye susuli caman kɔni ni ka o kɛ o yɔrɔ kofɔlen fana kɔnɔna min ni u ye san sɔrɔ banbaganciwale tigilamaw kan o yɔrɔ kofɔlen kelen fana na. An b'a ye bɔlɔlɔsiraw kan na k'a fɔ nin waati in na, banbaganciwale tigilama ninnu kɔni u bɛ ka u ka su caman ni ka o de kɔni don. I b'a ye bɔlɔlɔ kan na olu la. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ka fɔ la ko an ka finitigilakaw bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka dankari banbaganciwale tigilamaw ni u dɛmɛbaakuluw kɔni na. Kalo kelen kɔfɛ, Clément Dembélé ni ale ka waati bilali kɔni ni o kɔni balila kiri tigilamaw olu fɛ. Nin wagati in na, Mamadu Clément Dembélé, ni ale activiste anti-corruption maa ye, ale kɔni bɛ kaso la kabi novembre kalo san 2023 min n'u y'a minɛ k'a datugu k'a sababuya kɛ k'a ye bagabagaliwale kɔni ta ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaa n'a ka denbaya ma, ko a kɔni minɛ olu kɔni ni ka olu faga. A bɛ kiri tigilamaw olu ɲɛma bi juillet kalo tile 20, san 2026 min n'u bɛna a ka kiriw kɔni ka olu boloda. Quincaillerie caman de kɔni datugura Direction générale du commerce de la concurrence ale fɛ, ni o ye DGCC ye kuma lasurunya kɔni o la. Dɔgɔkun tɛmɛnen na, u taara sɛgɛsɛgɛliw kɔni ni ka olu kɛ, sɛgɛsɛgɛli min n'a bɛ ye k'a fɔ Musaka min kɔni ni a fɔra ko ka siman kɔni ale feere la, i b'a ye k'a fɔ quincaillerie caman kɔni ye dɔ fara siman kɔni ale sɔngɔ kan. Siman tɔni ko k'a feere sefawari 24 na, nka caman kɔni ye dɔ fara olu sɔngɔw kɔni kan. Maa minnu ye fɛn fara olu sɔngɔ kan, u ye caman ka quincailleriew ni ka olu datugu. DGCC ko k'a bɛ welewele lase bɛɛ lajɛlen ma, maa o maa i y'a ye k'a fɔ ko dɔ farala siman kɔni ale sɔngɔ kan ka kɛ musaka kofɔlen kɔni ye, o ma kɛ o ye, k'i ka weleli kɔni ni ka o bila u ma 36 088 la walima 36 099 la. Ko weleli kɔni ale ye fufalaki, u bɛ sɔrɔ tɛnɛn ka taga se juma ma, ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 fo ka taga se nɛgɛ kanɲɛ 17 o wagati ma. Ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to a la, fɛn min ye cɛncɛn fɛnɛ kɔni ale sɔngɔ ye, dan sigira o bɛɛ lajɛlen na. Nin bɛɛ kun ye walasa ka se ka maaw ni ka olu lafiya. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ, an ka sirabakannaw la, i b'a ye k'a fɔ ko nenni kɔni ale fanga ka bon kosɛbɛ sirabakannaw la, kɛrɛnkɛrɛnnenya sa ɲɔgɔn mansa neni, a caman bɛ sɔrɔ dusu kɔni ale fɛ. Maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka ko k'a sɔrɔ sariya kɔni ale talen don nin wagati in na, fɛn min ye sirabakan nenniw kɔni ye, olu dabilali ye, ko walasa ka se ka olu ko dabila, jamana yɛrɛ kɛlen don ka mun de sigi sen kan ka se ka nin ko in ni ka ale dan sigi. Maa caman y'a ye k'a fɔ ko n'i y'a ye ko sirabakan kasaraw la ɲɔgɔn mansa neniw bɛ bɔ a la, k'a sababu kɔni ye maaw tɛ ɲɔgɔn de kɔni bonya sirabakan kannaw olu la. Sirabakan kanna sariya tɛ bonya cogo min na, maaw t'u yɛrɛ ɲɔgɔn fɛnɛ bonya o cogoya kelen de fɛnɛ la. Maliyɛnw, a y'a fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye, i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu, k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Sɛnɛgalikaw ka jamana o kɔnɔna la. Sɛnɛgali jamana ɲɛmaa ni o ye Basiru Jɔmaya Faye ye, ale de kɛra CEDEAO ɲɛmaa kura kɔni o ye. U y'a k'a ye kunun kari, u ka sigili 69nan min kɔni ni ale kɛra fɛn min ye Sierra Leonekaw ka jamana o kɔnɔna ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Sierra Leone jamana ɲɛmaa ale de kɔni tun ye CEDEAO kɔni ɲɛmaa ye. Ale y'a sigiyɔrɔ kɔni ni ka o ta k'o di Sɛnɛgali jamana ɲɛmaa o ma. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan, an bɛ se k'a fɔ ko Sɛnɛgali jamana ɲɛmaa ale de kɔni ye CEDEAO ɲɛmaa ye. An bɛ to Sɛnɛgalikaw ka kunnafoniya o kɔnɔna la halisa. Jɛgɛmɔna dɔ ale kɔni ka baara tɛ fosi ye, ale ɲɛ mana da so kan dɔrɔn, ale kɔni bɛ a suɲɛ ni ka taga ni a ye. Kiiri tigilamaw olu ye a kiiri, kɛrɛnkɛrɛn sa Thiès kiiri tigilamaw. A ka kuma kɔnɔna la, a y'a jira k'a fɔ k'ale kɔni baaralen don, baara min kɔni ni o b'ale ɲɛsin so kɔni o sonyɛni ma. U ye a ɲangi kalo 2 kaso o datugu, wa a ye maa minnu fana ka sow kɔni ni ka olu suɲɛ, a k'olu ka so wariw ni ka o lasegin u ma. An bɛ taa Kɔngokaw ka jamana o kɔnɔna la. Kasoladen maa 70 olu de kɔni bolila ka bɔ kaso o kɔnɔna la juillet kalo tile 17. A yera k'a fɔ maa minnu kɔni bolila ka bɔ kaso ale kɔnɔna la, a maaw bɛɛ lajɛlen minɛna k'u datugu k'a sababuya kɛ maramafɛn de kɔni o yera u bolo. Ninnu maa ninnu kɔni ka boli kɔni kɛlen don ka jamana kɔnɔdenw kamana gan kosɛbɛ, kɛlen don ka weleweleda ni ka o bila jamana marabaaw ma k'u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka kasobon ninnu ni ka lakana kɔni fanga bonya yen kosɛbɛ. Ka kunnafoni datugu ni Gabɔnɛw ka jamana o ye, Gabɔnɛw ka jamana ɲɛmaa ni o ye Brice Clotaire Oligui Nguema ye, bi tɛnɛn juillet kalo tile 20, ale kɔni ye i kunda Faransi jamana kɔni o kɔnɔna kan, min ni ani Faransi jamana ɲɛmaa kɔni u bɛna ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya ni o ye Emmanuel Macron ye. Gabon ye jamana ye, jamana min kɔni ni ale lakodɔnnen don kosɛbɛ ni a ka ressources caman kɔni o ye, ni o dɔw bɛ tali kɛ sanu olu kan o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ. Ani Faransi jamana ɲɛmaa bɛna ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya baara caman kɔni olu kan, min ni u bɛna bolodiɲɔgɔnmayaw ni ka olu sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaw, nin kunnafoni damadɔ tun b'an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan. Aw ni ce aw ka lamɛnni ko ɲuman na. Aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.